Ambalma bamalanga mena Mali kono ani Mali kokan ni bamalanga kuna fani wakati selen wala wala libina ke mun kono kuma wala awi Mali kono ani akokan kibaro kan aw dangana bi kuna funu la kuma ba olu fleni ANP ka lajereba tako bina na baraw sigira senka akera ka bentarata ma jouer kalo kile 21 jouer kalo kile 21 kerengerena dienselege nani kono domini ataraka lanyana ma ninga taka nyeshi balo dungo chajuguya kata se dumuni desemba ni ukama ko malnutrition inde bi bamananga kuna fonu la kuma bawe wala wala libuna ga munu kono kuma tawkan awi aw bisimila bamananga kuna fonu sorolun keneka ina fo ambora ka fo aw ngana cogoya mina demsen togola chakayoro mime Mali jamana kono ni abi wele ko ANP aka lajereba tako bina na baraw sigira senga ka bentarata ma jouer kalo kile 21 session ordinaire a lajeren baraw nundo ni nyamaya tume président du conseil d'administration de bolo ni asireyara ANP directeur général fait ka farama ba chama waroka shirifla jabaran so togola Amadou Kamara naka jatala Samba Traoré de baran shiria anga janga nyamadali ko ga sorolum fe Agence nationale pour l'emploi Bakurbala ANPI ka sangani u ka gafe sebon anu ka laɲini u y'u ka sigili bako binanina namba wele ko 40e session ordinaire du conseil d'administration n'a tun be tali kɛ baaraba minnu kɛra u fɛ saba fila ni tan ni kɔnɔntɔ ani kura minnu bolodalen bɛ wagati nataw la wasa k'u da dɔ la. En cas conseil d'administration tako binana asinsina surtout plan rapport d'activité sans bafla ni tani konoto mun temena o kumla enye jetemene de ke activité mun kera ni activité ta tantan ya kame ni activité ta kame bisegi ani ulula de réalisera o kumla fana anga bara tableau de afamba et placement et emploi salarié ni ata 2019 là donc et emploi salarié placement que marché du travail là à Tara Waklin ani kame wulula mais au bela composante d'OB ANP là auto emploi et financement des projets PME PMI au sera là et emploi ba saba de créer mais la prévision est oui wa badurude mais amase ka beke parce que aba don jamana be conjoncture la sang a tse ka nous faciliter mais ne bi fait ka fo ka CNPM ani INTM ani gouvernement be fo ou ka chesri la ANP ale manyama aka dantigɛlu la a da sera dekuni gwɛlɛya minnu sɔrɔlaw fɛ san tɛmɛnen fɔ ka se an bɛ domine ko bi n'a dɔw bɛ tali kɛ musakako ani jamana yɛrɛ taabolo lahalayaw la gɛlɛya mun bɛ o ye ressources financières parce que b'a dɔn ANP ani aka objectif par rapport aux ressources financières a ma se ka bɛɛ kɛ parce que wari ma dafa ka fɔ ko an ka ambition bɛ au flana o ressources humaines sera la fana anti ka chama recruter anga bureau là pour que u se ka barake entreprise be la ani territoire national be o difficulté ani insécurité fana insécurité o difficulté ba de en fait parce que conseil emploi o ma se ka trama kata demandeur d'emploi ani offreur d'emploi wa jati minena ANP manyama ka fola baaraba minnu bolodalen b'u fɛ waati nataw la n'u na kɛ sabu ye wasa ka ANP a ka laɲini bɛ se ka sabati cogo min na n'o de ka baara ko yakubaya Mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka ɲɛsin malidenw ma kɛrɛnkɛrɛnna sifinnakaw musow ani maa lujuratɔw wasa ka se ka baara ɲini nɔgɔyala ka ɲɛsin o bɛɛ lajɛlen ma k'u na wulikajɔw caya wasa o ko bɛ se ka sabati cogo min na an ka perspective ye comme j'ai dit an bi fɛ ka partenariat caman sinsin parce que on va dans 2019 là il y a partenariat d'amener en Égypte Télécom au tarafo demandeur d'emploi en Mali quand même
avant que coronavirus ka pandémie ka damne ay mugan blakata donc au mugan e ub 600 ambi fe ka o fana renforcer pour que ka barasaro malien Mali kono ani moni kokan anga défi do be o ye ka performance augmenter ka résultat augmenter surtout le juramo c'est-à-dire personnes en situation d'handicap un projet de be ani phare au bestra là nebi fait ka foko inshallah mbese ka sinsinka emploi créé au srala hakli jigina amba yirawla kafo ko ANP kani sigili ba ko binanina akera sabuye wasa ANP ma nyamaw ka fra administrateuru bele jele siki hakli jagabo ɲɔgɔn fɛ ka fɛlɛni dabalutige ni ka sɔrɔ ka jateminɛ kɛ commissaire kontu ale ka baara kɛlenw k'olu fɛsɛfɛsɛ sariya hukumu kɔnɔna ani baara minnu tun kalifalen bɛ u ma sigili ba ko 38 hukumu kɔnɔ o bɛɛ lajɛlen jateminɛ. Cakɛyɔrɔ min bɛ wele ko prompt distribution a ye moto 22 san moto feereyɔrɔ bolo ni o ye TVS ye ka di sifinnakaw ma an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko a dili kɛra ka bɛn tarata ma juillet kalo tile 21 wa a bɛ don fɛn min kadara kɔnɔ o de ye dɛmɛ kɛli ye ka ɲɛsin sifinw ka baarako ma a seereyara maa min fɛ Sirifila Jabaraniso tɔgɔ la Alamidu Badini de tun bɛ a n'a ka jatala Ibrahim Kulubali an ka jɛ an ka ɲamadali kɛ olu ka sɔrɔlenw fɛ. Sifinlaka maa 22 moto tara ka di o bɛɛ kelen-kelenna ma a dili kun n'o tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye denmisɛnninw ka baarasɔrɔbaliya Mali jamana kɔnɔ o bɛ se ka kɛlɛ cogo minɛ. Nin baara dabɔra de pour lutter contre le chômage. Sinon ne yɛrɛ jɔlen filɛ moi je suis un jeune diplômé. J'ai la maîtrise en anthropologie obtenue à l'université de Bamako. Mais comme les plans le disent, il n'y a pas de sous-métier ou de métiers hontés. Baara lankolon tɛ yen ma lankolon de bɛ yen. Kabini ne ye nin baara daminɛ je paye ma maison, je nourris ma famille et tous les petits problèmes. Prendre une distribution, ne b'u barkada. Parce que grâce à eux, on va me kɛmɛ bɔ bi à Bamako ici, jeunes là, minnu ye baara sɔrɔ grâce à la prompt distribution. Awa moto min filɛ n'a bɛ ka di a na kɛ taxi moto ye Bamako dugu kɔnɔ walasa maaw ka taa ni ka segin o bɛ se ka teliya ka sɔrɔ o ma musaka caman bɔ. Bon ni yɛrɛ ta k'a lajɛ actuellement Mali yɛrɛ bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan sirako problème bɛ yen nɔ. Bon jamana embouteillage ka ca bon sodarama i sago t'i yɛrɛ la bon taxi i sago t'i yɛrɛ la bon ni nana an ka lafiya de kama exactement ni yɛrɛ y'a ta k'a lajɛ i b'a ta a sɔngɔ ka nɔgɔ a bɛ t'i jigin f'i ka da la bon chauffeur u bɛ mɔgɔ nɛgɛ bon u bɛ boli basigi kɔnɔna la gɛlɛya t'u ka baara kɔnɔna la. A moto ninnu TVS ka marikuw de don TVS ka bolodiɲɔgɔnman kɔnɔ ni cakɛyɔrɔ ye mun bɛ wele ko prompt distribution. An bɔra k'an ka moto min di o y'an ka Star HLX 125 de ye ale moto in consommation ka nɔgɔ 1 litre ça fait 65 km a tɛ consommer a ka endurance ka bon a bɛ mɔgɔ ta fo mɔgɔ 3 a bɛ tila ka doni ta fo 150 a b'o doni ta moto min don moto in ka ɲi kosɛbɛ a kolo ka gɛlɛn a bɛ boli a tɛ consommer ani prompt service mɔgɔw an bɛ partenariat de la an ye moto 22 de livrer u ma mais nin t'a bannen kɔfɛ an bɛ tila ka baara wɛrɛ boloda ani prompt service mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ dugawu kɛ ala k'a kɛ partenariat kun tagalajan ye. Ni hakilina mun n'a bɛ jamana denmisɛnninw ka baara sɔrɔli ko fɔ a hakilina ɲuman sɔrɔla cakɛyɔrɔ mun fɛ o de ye prompt distribution ye n'ale bɛ baara kɛ bolofara caman na wa a ka wulikajɔ fanba o bɛ ɲɛsin fɛn mun ma o de ye ka jamana faamaw dɛmɛ o ka wulikajɔ la cogo min na sifinlakaw ka baara ko ɲɛ bɛ se ka sɔrɔ o la. An ye baara in daminɛ nin y'a kalo 5 ye actuellement an ka moto tabarikala u ka ca an ye chance di jeunes caman ma u ka se ka nin baara in kɛ donc an kɔni an bɛ moto san partenaires fɛ comme TVS k'a di jeunes ma u bɛ moto boli u bɛ recette sara an ye diɲɛ ma don o don. Awɔ prompt distribution an bɛ ko caman kɛ an bɛ transport in kɛ logistique in kɛ n'o ye moto ani bolifɛn wɛrɛw ye mais o fana kɔfɛ prompt distribution bɛ produits alimentaires distribués à travers Bamako donc TVS bolofara wɛrɛ bɛ yen n'o ye Shaya ye donc an de bɛ Shaya ka minɛnw représenter ba yan fɛ fan fɛ donc prompt distribution bɛ an bɛ fɛn wɛrɛw kɛ on est implanté à Kenyeba, à Kangaba et dans d'autres lieux mais
TVS PDG fo ka vraiment an nana fait un accueil avec les bras ouverts, ayant accueilli, ayant adoré. Et vraiment, un partenariat, je pense que c'est un partenariat gagnant-gagnant. Haklina jigila amawla donya ka fo ko prompt distribution ni ta chien folo ye kani wilika jo sugu boloda bawo famille jeune ma keme ana kun kan fin olu de be baraka bolo ina fo moto taxi bolao wa wilika jo bawo boloda lembe afe alisan chogomne dobse ka fara o hakeka. Anda sera ma bakuruba kunnafoni na k'a fɔ aw ye juin kalo tile 21 bi ɲanamaya diɲɛ fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ don min ni a kɛrɛnkɛrɛnna k'a ɲɛsin dumuni dunko cɛjuguya ka taa se balo dɛsɛ ma ni o ye malnutrition ye. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko don in a bɛ laɲanamaya diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ i n'a fɔ Mali jamana. Waleyaw do fana min ni a bɛ jɔyɔrɔba ta buna adamaden yɛrɛ ka kɛnɛyako la walasa ka faamuyali sɔrɔ don in yɛrɛ kunnafoni tɔ la. Samayira Sanogo a n'a ka jatala Numu Kone a bɛna ɲɛfɔli k'an ye o kan. Mali buf dumuni na suguya dɔ de ko don min na fɛn timima caman bɛ se sɔrɔ a la i n'a fɔ sukaro kɔgɔ kɛn o n'a ɲɔgɔnna caman nka dumuniko nasira fɛ fɛn de don min nege tɛ maa minɛ a ɲɛ yelen fɛ kama sɔrɔ ke nafa caman bɛ se ka ye a la a y'a kubara ni ka nin kura sɛbɛkɔrɔ fiyɛ a la san 1950 san États-Unis kaw fɛ Mali bufu kɛra dumuniw ye minnu bɛ jate dumuniw fɛ ni o bayɛlɛmalen i b'a sɔrɔ sukaro caman de bɛ a la kɔgɔ n'a ɲɔgɔnnaw fo ka taa se timmafɛnw caman ma. N'an bɛ dumuni kɛ normal la dumuni kan ka kɛ hakɛ de la a bɛ fɔ ko mɔgɔ ma ko Mali bufu bɛ yen si n'a sɔrɔ a tigilamɔgɔ ye dumuni kɛ k'a dama tɛmɛ c'est-à-dire farikolo bɛ min sɔrɔ ni o ka ca farikolo bɛ min labaara ye o ye Mali bufu dɔ ye an b'a fɔ nanzarakan na ko obésité ni bamanankan na n'an b'a fɔ ko bonya a filanan ye min ye o y'a ye fɛn min bɛ don farikolo kɔnɔ ni o ka dɔgɔ ka tɛmɛ farikolo bɛ min labaara kan o la a bɛ fɔ o ma ko malnutrition ou dénutrition. En ce moment, i bɛ taa sɔrɔ a tigilamɔgɔ bɛ fasa. Diɲɛ seleke 4 ka nin don in kɛrɛnkɛrɛnnen ka ɲɛnamaya waati de don ni dungo dumuni min bɛ tali kɛ Mali bufu nasira kan a bɛ se ka don maaw fɛ ka sɔrɔ ni a ma kɛ ni gɛlɛya ye nka a dungo juguya kuma ni kuma na n'i y'a ta k'a lajɛ gɛlɛya dɔw bɛ se ka ye a la o de ye don in ɲɛnamayali kun bɛɛ lajɛlen ye ɲɛfɔli ka kɛ maaw ye ka sanga ni a baara kɛcogoyaw ye. Mun ye diɲɛ seleke 4 bila ka nin ko in kɛ n'an b'a fɔ journée internationale de malbouffe c'est pour que mɔgɔw ka se ka kunnafoniya kosɛbɛ dumunikɛ taabolo kan. Dumuni minnu bɛ se ka jate Mali bufu fɛ k'o dun kuma ni kuma kɔlɔlɔba man ka se ka ye a la kɛnɛyako nasira kan nka fɛn o fɛn n'a dantɛmɛna a laban bɛ kɛ tiɲɛni ye o de kadira kɔnɔna na a m'a to k'a damatɛmɛ bɛɛ a bɛ se kɛ sababu ni ka dankari adamaden ka kɛnɛyaw la. N'i bɛ dumuni kɛ ka damatɛmɛ kɔlɔlɔ fɔlɔ ye min ye o ye bonya yɛrɛ ye fɔlɔ ni bonya kɛra bonya bɛ se ka na ni mun ni mun ye o fɔlɔ o ye jabɛti ye mɔgɔ mun ka bon kosɛbɛ olu gɛrɛsɛgɛ ka bon jabɛti la ka tɛmɛ bɛɛ kan o kɔfɛ tension min na senkorobadimi ninnu bɛ na n'an b'a fɔ olu ma goutte ani arthrose ninnu arthrose tɛ dɔ wɛrɛ ye i b'a sɔrɔ kolo ninnu bɛ sɛgɛn a kɛra kolo fɛn o fɛn kɔkolo b'o la senkolo b'o la denmisɛnninw fɛ yen ni malnutrition bɛ yen n'an b'a fɔ o ma dénutrition a bɛ se ka kɛ sababu ye ko o exposé kɔnɔboli ninnu na ani k'o exposé fogofogo bana ninnu na a bɛ se ka kɛ sababu ye hali o ka janya ani o ka janya ninnu croissance a bɛ se ka o fana retardé dɔɔni dumuniko dɛsɛ mana hali mɔgɔkɔrɔba minɛ a bɛ mɔgɔkɔrɔba fanga dɔgɔya n'a y'a tigilamɔgɔ fanga dɔgɔya a b'a permettre banakisɛ fɛn fɛn mana na olu banakisɛw bɛ don farikolo kɔnɔ o bɛ farikolo kɛlɛ parce que a bɛ na ni farikolo lakanabaaw a b'olu fanga dɔgɔya kosɛbɛ. Diɲɛ seleke 4 tɔgɔ la don min bɛ ɲɛnamaya Mali bufu walima malnutrition tɔgɔ la a bɛ ta ni k'a ɲɛsin dumunifɛnw de ma minnu ni a nege bɛ se ka maaw minɛ kuma ni kuma wa a don bɛ ɲɛnamaya san o san juillet kalo tile 21. O de fana b'an sɛnsɛn ka taa diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoni sɔrɔlenw kan.
Kafne Bacili ale ka ɲininenw do. Nigeria jamana kono bamaganci mɔgɔw ye janjugu dɔ da Nigeria jamana finitigilakaw ɲɛ min kɛra sababu jugu ye ka kɛlɛkɛcɛ maa 23 bɔnɛ u niw na fufalaki Katsina marabolo kɔnɔ ka taa ni Nigeria kɔrɔyanfa in ka digi tilebi kan manganiya jugutigiw yɛrɛ ka jan in dara ka nin kasara in latigɛ ka bɛn kari de ma kulu maramafɛntigiw de do minnu nana bin lakanatigilamɔgɔw kan ni ka mugujuguw dayɛlɛ lakanatigilamɔgɔ minnu n'olu kun bɛ taama la k'u to jibiya marabolo yan fan fɛ o kungo kɔnɔ yan fanw na u ni u tayɔrɔ tɔ tolen kɔfɛ kilomɛtiri 60 ye ni o ye Katsina mara ye kasara in kɛra o yɔrɔ de la ni ka finitigilaka nunu caman bɔnɛ u niw na sɔrasilaka maa 23 minnu ni olu bɔnɛna u niw na n'u taara bi maramafɛntigi dɔw ka jandalen janfa dingɛ kɔnɔ hali bi n'a ka biya an bɛ don min na i n'a fɔ komi bi o maa 23 su yelen kɔfɛ sɔrasilaka minnu ni olu tigɛra ka tunu ni u ye ka sanga ni wulikajɔ ye olu ma se ka ye fɔlɔ sɛgɛsɛgɛli baaraw bi senna ka se ka sɔrasilaka tununen ninnu wɔgɔbɛ u mana kɛ fan o fan jugulamɔgɔw ka bolo kan u salen fara u balolen kan ka se ka u bɔ bolo la maramafɛntigi minnu ni olu bɛ wulikajɔ kɛ yenfa ninnu fɛ n'u jatelen do ka kɛ bandiw yɛrɛ ye sanga ani wagati bingani waleyaw de bɛ ta u fɛ ka fara bagan suyɛnw ani buna adamadenninw tigɛli ka tunu ni u ye sɛgɛsɛgɛli jaabi dɔw kɔni y'a jira k'a fɔ maramafɛntigi ninnu u ni banbagaci mɔgɔw de bɛ sɔrɔ jɛ la banbagaci mɔgɔ minnu ni olu kɛnbɛ ka Katsina mara kɛ u dagayɔrɔw ye ni sanga ani wagati karɔgɛlɛya waleyaw bi kɛ ka ɲɛsin yenfa ma ɲinini jaabi dɔw y'a jira k'a fɔ kabini ni san 2000 ani san 11 a bɛ taa se fo maa 80 kɔ hakɛya la minnu bɔnɛna u niw na yen fanfɛ yɔrɔw la dugu camanw de fulonkolon cira ni k'u dagakolon ci k'u kɛ i n'a fɔ komi Tombokolo o wulikajɔ fanba kɛra sababu ye ni ka siranɲɛ dɔ duguden caman na minnu ye u ka maraw yɛrɛ bila pewu ni ka wuli ka boli ka taa bisimila minɛ fan wɛrɛw fɛ o maa minnu sigiyɔrɔ yɛlɛmana u ka ca maa 200,000 ye. Egypte jamana wasablon kɔnɔ wasadenw ye sariya dɔ ta k'a don bala ka bɛn tɛnɛ ma min bi tali kɛ Egypte jamana ka kɛlɛkɛcɛ dɔw bilali ye ka taa Libi jamana kɔnɔ walasa ka se ka taa fanga kura dun Marshal Khalifa Haftar ka kɛlɛbolo la o sariya min talen filɛ nin ye k'a don bala wasablon kɔnɔ wasadenw fɛ Egypte jamana kɔnɔ ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ Libi jamana kɔnɔ faba la Tripoli Fayez El Sarraj ni a ka gouvernement d'union nationale ni Turki jamana ka dɛmɛ bɛɛ olu ye ko n'u tora ka gɛrɛ Marshal Khalifa Haftar ni a ka sɔrasiya ka fanfɛyɔrɔw la k'o kuma na k'a ka kan Egypte jamana fɛnɛ k'a ka dɛmɛɲɔgɔnyaw jira Marshal Khalifa Haftar ni a ka sɔrasiya la ni kɛlɛkɛcɛ dɔw bilali ye ka na dɛmɛɲɔgɔnya kadara kɔnɔ o de kɛra kɔrɔfɔw ye minnu dantigɛra Egypte jamana wasablon kɔnɔ ɲiningali min ni o tɔ min sigira o de ye k'a fɔ yalima Egypte jamana kɛlɛbolo bina bila ka taa Libi jamana kɔnɔ wa ɲiningali tɔ min sigira a bɛra ta Egypte jamana wasablon kɔnɔ wasadenw kɛlen filɛ nin ka bɛnkan min sariya ta ka don bala ka bɛn tɛnɛ juwe kalo tile 20 ma o kɔni bɛ tali kɛ kɛlɛbolo bilali de kun kan Egypte jamana kɛlɛkɛcɛw ka taa Libi jamana kɔnɔ wasablon kɔnɔ wasadenw ka dantigɛli sen fɛ ko Egypte jamana kɛlɛbolo bina bila ka taa Egypte jamana kɔ kan walasa ka se ka taa Egypte jamana kumabɔ k'u to u ka cɛsiri baaraw la Egypte jamana kɔ kan hali n'o y'a sɔrɔ wasadenw ka dantigɛli na bɛɛ lajɛlen hakilina bi munumunu k'a faamuya k'a fɔ u sigiɲɔgɔn jamana in de ko don ni o ye Libi jamana ye sariya in yɛrɛ tara k'a don bala ka sɔrɔ maa caman ma wele kɛnɛ in kɔnɔ sariya in yɛrɛ talen kɔfɛ k'a don bala tile damadama Egypte jamana ɲɛmaa bɔra ka dantigɛli kɛ dantigɛli min sen fɛ a y'a jira k'a fɔ ko fɛn min bɛ tali kɛ Egypte jamana yɛrɛ lakana ko kan ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ u sigiɲɔgɔn jamana ye Libi jamana ye ko Egypte jamana da delen tɛna to o ko la barisabu ka d'a kan gun k'a ɲɔgɔn tɛ Egypte jamana yɛrɛ ka lakana ko kosɔn ko a ti bɛn ni u ma ko dɔ kɛ walasa ka se ka jamana lakana. Sudan jamana kɔnɔ ka bɛn ni tarata juwe kalo tile 21 kiri dayɛlɛnna Sudan jamana duguba la Khartoum ka ɲɛsin Sudan jamana ɲɛmaakɔrɔ Umar El Bashir ma ni a datugunen do k'a lasagon kiri ka bolo kan a bɛ waati jan bɔ Kober kasobon na jamana ɲɛmaakɔrɔ Umar El Bashir ka lasagoni ni a nɔ minɛna k'a sababu kɛ a ye fangajaso min boloda san 1989 san ɲangili bere min kɔni bi sɔn ka da kun o bɛ sɔn ka kɛ peine de mort ye tarikuw kɔnɔ
ɲina tɛna kɛ jamana ɲɛmaakɔrɔ Umar Bashir ka kiri kɔ. Kiri ka jalatigɛli waati de selen filɛ nin ye Sudan jamana kɔnɔ ka ɲɛsin jamana ɲɛmaakɔrɔ in ma ni a ka kiri sigira sen kan Khartoum kiritigɛ soba fɛ ka bɛn ni tarata juillet kalo tile 21 jagoya fanga kɛbaga in min ye fanga jaso walasa ka se ka jamana mara san 1989 san 2019 ni ale yɛrɛ jagoyara ka jigin ka bɔ fanga la k'a bolo bɔ jamana ɲɛmaaya la ni ka labana ka taa lasago jamana ɲɛmaakɔrɔ Umar Bashir yɛrɛ a si bɛ taa san 76 la kiri binakun ka ɲangili wale min kɔni kɛn bɛ ka makɔnɔ o bɛ tali kɛ peine de mort de kun kan ni ye kiriba ye min sigilen filɛ nin ye sen kan Sudan jamana kɔnɔ n'o kiri in bi ka dayɛlɛ ka ɲɛsin jagoya fangatigi dɔ ma ni o ye jamana ɲɛmaakɔrɔ Umar Bashir ye ni a ye jamana in mara ni jagoya fanga ye san 30 kɔnɔ. Faransi jamana kɔnɔ Faransi jamana garisɛgɛ bɛna don euro wari miliyari 40 na nanzarala tɔnba Union Européenne ka baara bolodalen dɔ kunkɔrɔ euro wari miliyari 390 cɛma o bɛnkan dajirala ka don bala ka bɛn tarata juillet kalo tile 21 sɔgɔmada ma. Faransi jamana tɛgɛ bi sɔn ka da euro wari miliyari 40 min kan nanzarala tɔnba Union Européenne ka baara bolodalen dɔ kadara kɔnɔ ni o ye plan de relance européen ye n'a tɛgɛ nɔ bila yɛrɛ kɛra nanzarala tɔnba Union Européenne tɔnden jamana 27 ni ɲɔgɔn cɛ ka bɛn tarata ma a kunnafoniya dara Faransi jamana musakako minisiri fɛ ni o ye Bruno Le Maire ye euro wari miliyari 75 cɛma minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan nanzarala tɔnba Union Européenne fɛ ni euro wari miliyari 390 kɛrɛnkɛrɛnna n'o kan ka don dɛmɛɲɔgɔnya baara bolodalen kadara kɔnɔ ka ɲɛsin jamanaw ma coronavirus banajugu ye dadigi kɛ jamana minnu na kosɛbɛ o musaka mugu kɛrɛnkɛrɛnnen de la euro wari miliyari 40 bina bila Faransi jamana ka bolo kan walasa k'o kɛ kɔrɔma tintinan ye. Coronavirus fiɲɛbana in sababula ni danfara bina don ɲina hiji ani santɔw ta cɛ n'a bi daga maaw ye maa minnu sigiyɔrɔ bɛnnen do Saudiya jamana ma olu de bɛ se k'u ka silamɛya jɔsen 5nan baaraw latigɛ ɲina ka sababu kɛ coronavirus fiɲɛbana kunbɛli ye n'a ti daga silamɛw ye u ka bɔ jamana wɛrɛw kɔnɔ ni ka na bisimila minɛ Saudiya jamana kɔnɔ walasa ka se ka hiji ɲina o hiji baara don dɔgɔdara ka ban silamɛya jɔsen 5nan baara in a bi dabɔ ka bɛn juillet kalo tile 29 nata ma kunnafoniya dara ka bɛn ntɛnɛ ma Saudiya jamana ma ɲɛmaw fɛ Riyad ɲina hiji baara min ni a dan dɔnnen do a bɛna kɛ hukumu kɛrɛnkɛrɛnnen kɔnɔ danfara bɛ min ni santɔw ta ni ɲɔgɔn cɛ silamɛ minnu ni olu bi Saudiya jamana kɔnɔ Arabi Saoudite a bi daga o maa 1000 hakɛya de ye u ka se ka taa u ka diinɛ baara dafa. États-Unis jamana kɔnɔ jamana ɲɛma Donald Trump ye sariya kura wɛrɛ kunnafoniya da ni agent fédéraux bilali ye ka taa dugu kɔnɔ walasa muɲugu maɲagaw ka se ka ɲɔngiri nin de ye bɛnkan kura laban talen ye min tara jamana ɲɛma Donald Trump fɛ kunnafoniya in dara jamana ɲɛma dagayɔrɔ la agent fédéraux ka se ka olu bila ka jigin dugu kɔnɔ yɔrɔ minnu ni olu kɛnbɛ muɲugu maɲagaw ani nisɔngoyaw jira yɔrɔ ye n'a bi ka kɛ sababu ye karogɛlɛya waleya caman bi ka ta ka ɲɛsin polisiya ma su tribunal fédéral dala kabiri ni l'Amérique jamana kɔnɔden maa golofima in ka saya waati fo ka n'a bila bila ni o ye George Floyd ye ale min bɔnɛna a nin na polisila ka maa golo jɛman fɛ ka sababu kɛ a kunberekuru tintili y'a kan ni ka fiɲɛ tigɛ la o min kɛra George Floyd sata ye o kɛra sababu ye ni ka dugudenw fujinɛ ni sanga ani waati nisɔngoya taamaw bi sigi sen kan Oregon gouverneur ka fara Portland sigida ɲɛma kan olu ma jɛ ni lakana tigilamɔgɔ ninnu ka jigini ye dugu kɔnɔ u y'a laɲini k'a fɔ agent fédéraux ninnu ka baara ka jɔ ka bɔ dugu bɔlɔn furancɛw ni ɲɔgɔn cɛ lakana sabatili binakun kan barisabu ka daa kan olu fana ka jigini bɔlɔn furancɛw la taamadenw kan k'a dabɔra basigi ɲinini min kama k'o laɲini ti sɔrɔ nka k'a bɛ kɛ sababu ye ni ka kow de lajuguya nka jamana ɲɛma Donald Trump kɔni y'a jira k'a fɔ ale ka laɲini sariya talen k'a ti falen jamana ɲɛma Donald Trump ka dantigɛlu a y'a jira k'a fɔ ko duguba camanw de bɛ yen nɔ force fédérale kɛlɛbolo in bɛna bila ka taa minnu kɔnɔ walasa ka se ka ta kɛ basigi karamɔgɔ ye i n'a fɔ komi Chicago, Philadelphie o n'a ɲɔgɔnna duguba wɛrɛw kɔnɔ walasa ka se ka taa dansigi nisɔngoyaw ani muɲugu maɲaga bɔliw la.
ni ne fana bɛ dansigi bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen na minnu labɛnna kunnafonidiso ɲɛmaayaso fɛ ka bɛn ni kuma ye aw ni ce a ka ɲamadalo la a k'an bɛn waati wɛrɛ nata